neverila Papu Koita Hawa Fe Abela Semi Ouverture Mediala Bekata Laje Kibaruya Jonjolo Galonta Malikono ani akoka o munu be kan fle ouverture media bololo siroka o munu be jem kan partager o munu man dusukun ble o munu be commentaire bla anyebe bela amanyeno ko antenyeno ko amedo ke ala ka shin kenada ni awma bi dogo kun kle follow amedo ke ala ka dogo kun kunche here ani badena ola ka kla ka nganyemo fu isifu mangara buwa jara mo be fo yere chike ko mana menga technicien fo prince tuni Musa Baro o ga wile ka jo anuka chesirila ka kla ka ira ola ka fo nga equipe da fara kaba ni ala sona ma mena temene baro yi ama ira ola ka fo ambe février kalo kle mois ani nani na samba fla ani mois nduru aya partager akandu sukumbi amena temene nga baro yi papu oui une soma ça va ça ne va pas be formuna geje be gigi awo be gagaga anni mo mi temmisu mi yorola ibaro ko galamati ibe liti awo ibe lata awo awa mu amabema ambole festival dibige yorola kana so awo 2 heures ne furga dlo wakati na ne ga fena tuma poche ko mais tato so 5 heures akunta ko ini du wulle bi dala che en feni nyalla la kamadi kabi festival gero la yefe ngo ira menya ira la ngongo ne trama bo nyogono do ne wulla ne sili na suri ne entrega ta mai abami che papu ibaro ne tigere la parce que muso baya ja ebe baya fo plateau kaya papu abene nyana ibe ka fole na fo mogodo de bugu taw fi nyana abaro bi nyana parce que chaw buga baro bo nyogo nyana ja etaye de ki iko de ko muso ga baya yere de kade ko parce que ko o mugo munu ni bi e laba mene c'est vérité maliani mao e laba o laba e bele di vérité maliani ye baya ye mulo mini nya e ma ne ka furu ke ami mi mba pochi kono de baya de do d'accord awo to nga fuli ga mtani ni kuma nyefe awo muso pochi fi la e bezo wolo wa nya do ko baya de ba kono de la nyi pochi fi ni muso de ma dine ma ndondo a ibina no ika so a amazoro kenema na azoro kenema ne mata angunti ki festival kero la e se ka mo bonya doni ko bo ko bla amadine ma ayi nyana e ba bla ka pochi kono muna o ma mina seria iya dabo de kama me ibe tla yen ke kum kama iba nya OK ambia awo d'accord awa ka foli di pleli baga jekulu be maliko na maliko kan mogo be ki sogole bana anga foli biye ka foli di anga jamana marabagaw ma ka ine ala fe ala ka jamana en kulosuma ya rabbi ala kana ne here bay jamana en kono toro baw temenen kofe ya rabbi kana do anga barakero kono ka anga nyemo fu kosebe buba jara yusuf mankara na nye foli du mama anga barakero ma be fo ka do ka anga technicien ba flafo prince dumia ani Musa Baro donc kanga mo wolele fana fo ka fo ka bismillah ami ku never pil plateau sans faire ki yere fo ini kunye ini ku sega wala ini ma damayira nyaje merci awo aw do aw muso kani muso wal muso wero ka sonini nyeshinu bi yaw poshu kono ni animateur di ni animateur yi nyamakala yi en tant que animateur ki ga to ka muso feun ta ka blay poshu kono ka tane ga dimala tan fifi sangare tan koroba o de fen dinema wala ni ta don ba fi tan fifi sangare ti so ale la di o ma lebe abo fere o angale ta Senegal ka fini dinema ka kila kana o feun de ale bo ne ba fere aba dinema ni ma di ma ki kana dinema aiwa OK papo ti galon ti ka da fifi la presera de fifi de adinema ko ne ga dima aba be kalama akai voilà fifi abe nene e cha bora nene papo che bien vrai que ye fini dinema isangare mais ate ne cha abe nene papo che voilà papo ni Cerno talbe kene kono yan no soni abi yele anga invité ambe foli dama ka soro ka temena nga baro yi lagare Khalifa Tarawele ouais in sogoma ba ko di bashite ba souhaite no ibe foli di an fleli ba ma OK mbe an flali ba bela jelen fo mali kono ne mali ko kan farafina no fara jela bela jelen fo lendo kran yala tungarango no foli belelo babu yi ajarani
Merci Lagare Kalfa Traoré. Papu, amena tɛmɛna an ka baaraw ye. C'est ça. Ni ko ma ban kɛli ma, ko tɛ ban fɔli ma, k'a mɛn k'a lakale, k'a ye k'a lakale, ani k'a dɔn k'a ɲɛfɔ. Weekend kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ fɛn caman fɔra. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sidikiba Jabate, Baki Tuma mɔden, an b'a u n'u ka denbaya bɛɛ fo. Tumani n ka denbaya an b'a bɛɛ fo. I k'a dɔn an ye kunnafoni minnu sɔrɔ, kunnafoni in tɛ bonne nouvelle ye, kunnafoni in ma diya an ye, ka d'a kan ni bɔra ko o ko la ka ban, o kɛra kunnafoni juguman ye. Mais an ye fɔta caman mɛn, an ye fɔta caman fɛnɛ ye. Nka nin bɛɛ kɔfɛ, mɛn dan ye mɛn tigila ye, ka d'a kan ni ko kɛra, ko bɛ kɛ mɔgɔ min kun kan, n'o tigi bɔra ka ɲɛfɔli kɛ, o de bɛ se ka mɔgɔw bilasira kosɛbɛ. Nka wulikajɔ ni cɛsiriw la, Papu e yɛrɛ wulikajɔ caman k'a la, an y'a ɲini Bala yɛrɛ ka kuma, a fɔra sisan tɛ kuma ye. Ahmed Jabate k'a ka kuma ko sisan tɛ kuma ye, Bala ko sisan tɛ kuma ye. Bon Sidiki kɔni y'i profiter festival kɛyɔrɔ la, ale ye min fɔ, an bɛ fɛ an k'o mɛn Sidiki da, nka sani o cɛ, an b'a ɲini bɛɛ fɛ minnu bɛ direct kɔnɔ, an ka jɛ an ka dugawu don kɛ an ka cɛkɔrɔba ye min fatura, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa k'a ma, Ala ka saya kɛ ma lafiya ye. Dɔ ka dutigi don, dɔ fa don, dɔ dɔgɔnin don, dɔ kɔrɔkɛ don, donc a kɛra cogo o cogo n'i ka mɔgɔ fatura a b'i tɔɔrɔ, surtout accident n'a bolo ninnu saya ka ninkɛnɛ karabali bɔli a ma nɔgɔn, a lemaniya sɔrɔ man di, mais Ala ka lemaniya d'a somɔgɔw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Sidiki yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ, an bɛ jɛ an bɛ Sidiki lamɛn ka segin ka na an bɛ taa technicien fan fɛ. O Ala ka tiɲɛ bange. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala min ye bi yira n na, o Ala ka tiɲɛ bange. Ni nin juguw cɛ minnu kɛlen bɛ ka mɔgɔw sara k'u bila ka kuma mɔgɔw kan, nkalon fana la, ne wulila bi k'a ye mɔgɔw kɛlen bɛ ka mɔgɔ faga nkalon ta k'a da ne balimakɛ la, n'o ye Ahmed Jabate, a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun. Bamagatɔ min banna, an bɛ jɛ ka 1 minute de silence k'a ye. Merci à vous. Konate do. Sogo Simbo ani Simbo Solaba jakuma la wara la Simbo. Bamagatɔ la ka yafa k'a ma. An ka Mali autorités u b'u ka baara kɛ. K'a fɔ si la justice malienne était corrompue, ne Sidiki Jabate tun tɛ kaso kɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ Mali ye. Mali ye jamanaba de ye, Mali fanga b'a ka baara kɛ a ka baara kɛcogo la. An ka kow to Ala bolo, Ala k'a gérer, autorités k'u ka baara kɛ a baara kɛcogo la. D'accord, Papu, kuma dɔnnaw ko fiɲɛ ci bɛ yiribulu ka voyage teliya, ko balalen bɛ se ka cɛkɔrɔba ka saya teliya. I n'a fɔ an yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, an bɛ dugawu k'a ye. Papu, Sidiki ko an ka to an ka jamana sariya kɔ, ko wa k'a b'a ɲini sariya k'a ka baara kɛ, ko n'a sɔrɔ ko ale Sidiki k'a tun bɛ dɔn ko ale ye Sidiki ye, ale ye kaso min kɛ k'ale tun t'a kɛ, mais a dɔnna de k'a fɔ ko sariya bɛ jamana kɔnɔ, o de kosɔn ale y'a ka kaso kɛ. O de kosɔn an ye min tun bɛ Sidiki da nin, an b'a dɔn kuma caman bɛ tila ka fɔ, tiɲɛ yɛrɛ bɛ tila ka ye, temps bɛ na ni tiɲɛ ye, ni peresera de, i bɛ se ka dɔ fɔ bi min t'a fɔ cogo ye, min t'a kɛ cogo ye, mais temps bɛ na ni tiɲɛ ye. Papu, n bɛ kuma d'i ma. Bon, tout d'abord an bɛ foli kɛ famille Konate, cɛkɔrɔba min tanyana, siraba ka kasara in fɛ, c'est-à-dire jɔnfɛn bɛɛ ye dafɛn ye, an bɛ dugawu kɛ
ya rabbi a kɔlila si mun ala k'o da a denw ma ala k'a jigi yɔrɔ ɲɛ ala ka ɲininkali mɛlɛkɛ ɲuman bila a ka bɛn ni o ye tout d'abord k'a fɔ den musique fana ka foli k'u ye k'u kisi ala k'u kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma parce que mobili i bɛ fɛn kɔnɔ fɛn min i t'a don tigiya la mais a contrôle kuma dɔ la a t'i bolo o ye kelen ye filanan mɔgɔ sababu bɛ diɲɛ fɛn fɛn la ni pinɛmafɛn de b'i faga hali n'a bɛ bɔ avion kɔnɔ ka binkani sɔrɔ duguma a b'i faga jɔn ka limaniya fila mais saya yɛrɛ b'a turu da sabu kun ni saya sabu hali ni Amérique tun tɛ mobili kɔnɔ mais Amérique de ka mobili kɛra cɛkɔrɔba sata ye yɔrɔ o bɛɛ ye tiɲɛ ye mɔgɔ ma ban o ma ne ye kuma in mɛn sura n bɛ deli k'a fɔ parce que n'i y'a jateminɛ Amérique ba o ni ne ka mobili assurance banna ne b'ale de wele cɛ madame ka assurance banna a b'a papu na assurance minɛ n'i ye wagati min sɔrɔ i b'a sara kuma dɔ la n b'a fɔ n t'a sara a mɛ tonton dɔ bɛ yen a ba dɔgɔnin buwa sakɔ ne ma dala n'o bɛ se ka fiɲɛ sama ko ne t'a kalama ne y'a mɛri ɲini sura n m'a sɔrɔ mɛ ka tonton in bila k'a ɲini n k'a fɔra k'i bolilen don a ko ni san ale filɛ Tomɔrɔbugu n ko yali a bɛ se ka na plateau walima a bɛ se ka kuma wa a ko k'a kɔrɔkɛ ko a ma ko pour le moment k'a kana information di ko bɛ sariya ka sira kan an bɛ se k'an sinsin yɔrɔ jumɛn kan c'est à dire détail caman bɛ ko in kɔnɔ komi bɛɛ ko k'i b'i ka ko ɲɛɲini mais bɛɛ b'i ka ko ɲɛɲini n'i ka source de ye ne tɛ Fami Konate dɔn mais ne bɛ Fami Jabate dɔn mais an ye fɛn min mɛn ŋunuŋunukan caman na kuma dɔw ko Ahmed tun tɛ mobili kɔnɔ dɔw ko Ahmed tun b'a kɔnɔ ko mais ko denmisɛnnin wɛrɛ de tun bɛ ka mobili boli k'o ye Ahmed ka ciden ye k'a fɔ k'a tɛ mobili la k'o tɛ parce que ko kamalennin bɛ taa Ahmed ka ci kɛ hali dugu ni dugu pour ne pas dire que ale de b'a Ahmed ka course yɛrɛ bɛɛ kɛ donc o tɛ mobili dɔnbaliya ye o donc ko détail dɔ dira k'o détail fana k'o tɛ tiɲɛ ye mais nin bɛɛ la Hawa fɛn jumɛn de tun kan ka kɛ ne bɛ fɛn min na a bɛ n'a fɔ tasuma bɛ ka bɔn tulu la Sidiki ka kuma in a ye kuma min fɔ n'i donna n'a ye k'a fɔ ko ni justice tun corrompilen don ale tun tɛ kaso kɛ kɔrɔ min b'a la e b'a dɔn wa n b'a dɔn voilà mɔgɔw dɔw ko u taara wari sara polisiw ye dɔw ko k'u taara wari sara fan bɛɛ dɔw ko k'u ye assurance nati an t'a fɔ nin ye tiɲɛ ye an t'a fɔ nkalon don parce que an tun t'a kɛyɔrɔ la mais Sidiki ka kuma b'a jira ni wari tun bɛ mɔgɔ bali k'i ye kojugu min kɛ i kana pinɛ a la don min na ale bɛ minɛ wari tun b'ale bali donc ça veut dire que nous on est fiers de notre loi an ka sariya tigilamɔgɔw an ka foli b'u ye parce que nin yɛrɛ y'a yɛrɛ mɔgɔ bɛ k'a fɔ caman b'u la minnu tɛ se ka wari tɛ se ka di minnu ma u tɛ wari minɛ yɔrɔ a tɛ yɛrɛ a bɛ k'a kɛcogo la surtout ni bɔra ko min na mais ne yɛrɛ bɛ mun de déplorer o de ye c'est à dire que n'an fɛn fɛn wulila n ko maliyɛn man ɲi n'an wulila n ko maliyɛn ka jugu n'an wulila n ko maliyɛn non siya yɛrɛ man ɲi maliyɛn ye ne tɛ ethnie yɛrɛ dɔn mun bɛ maliyɛn yɛrɛ ɲɛ je suis fier maliyɛn ka ɲi kojugu maliyɛn dusukun de ka ɲi kojugu hawa mɔgɔ joli bɛ sa i bolo seerebaga ka sahara la n'u b'a fɔ ko non an y'a di ala ma an yafara e bɛna fɛn o fɛn d'aw ma a si tɛ anw ka nin segin a ma c'est que ala tun y'a sababu don o de la sariya b'i minɛ wagatinin i yɛrɛ kunkolo kama k'i bila ka dɔgɔtɔrɔw ye k'a lajɛ i ye fɛn min kɛ parce que mɔgɔ nin boli tɛ ko nɔgɔ ye ten tɔ surtout accident fɛn ninnu na donc ka a tɔgɔ ye di bila ka taa dɔgɔtɔrɔ dɔw fɛ yen psychiatre ninnu fɛ yen olu b'i lajɛ mentalement sisan u b'i ɲɛma dogo dɔɔni o ɲɛma dogo de bɛ se ka kɛ kasoladon ye k'i da i to yen dɔɔni ka fɛn k'a la parce que nin bɔra o mais ni an yɛrɛ b'a fɔ maliyɛn man ɲi mais i b'a sɔrɔ an maliyɛn damaw de bɛ taa an sigi sisan parce que c'est la famille Jabate awa tɔgɔ de ye Kara ye quoi ne b'o de fɔ n ko Sidiki hinɛ bɛ ne la a hinɛ bɛ ne ka da kun caman kan walahi an bɛ tiɲɛ fɔ Sidiki ye plateau in kan yan walahi an bɛ tiɲɛ fɔ Sidiki ka sujet la plateau in kan yan a t'an ɲininka n'a y'a ɲɛ yɛrɛ a bɛ yɛlɛ k'an kunbɛn parce que a b'a dɔn kuma min bɛ ka bɔ an da ɲin kuma dɔ jugu kuma tɛ mais awa ni cɛkɔrɔba hali n'a sɔrɔla k'a fɔ k'a sababu bɔra Ahmed la walima Ahmed ka mobili la Ahmed tɔgɔ tɛ bɔ histoire la o parce que ni Ahmed kɔni tɛ Ahmed ka mobili kɔni don donc mais ne ye fɛn dɔ de ye ko in kɔnɔ ko la juguyali moi je pense que ni mɔgɔ nin bɔra foyi tɛ se k'a sara ni nin wɛrɛ tɛ donc du coup i bɛ tila ka taa ye k'a fɔ règlement de compte wɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ mun tɛ cɛkɔrɔba in dɔrɔn kungo ye règlement de compte wɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ entre la famille Jabate et ailleurs mun tɛ cɛkɔrɔba in kungo o de ma diya ne ye n'a y'a ta sariya la n'a sɔrɔ hali Ahmed don Ahmed Sogo de y'a kusa kaso ma non Ahmed Sogo ma kusa kaso ma o ni mɔgɔ min tɛ Ahmed ye n'i ye mɔgɔ furan k'a faga i bɛ minɛ ka taga procédure bɛ k'i la n'i kan ka taa kaso la i bɛ taa kaso la Ahmed n'est pas au-dessus de la loi
c'est pas Alni, c'est-à-dire que parce que Diabaté doit. Les Diabaté ne sont pas les présidents du Mali. Donc, à nous, il faut aller Diamana Nyamoro, à tes chéria sans fait. Ni au-dessus de la loi, nous le communal. En tout chéria, on a dans le mot chéria là. Mais Amica, alarmé, par finir, c'est que comment faut. Alarmé que, et deux que les mecs à Moro Sara, Ndjugudo. Ou kata mɔgɔ faga galon ta ka da n dɔgɔnin na donc yɔrɔ kɔni juguya dan tɛ tɛmɛ ka mɔgɔ faga galon ta ka da mɔgɔ kan n'o nin kɛra mɔgɔ min na a bɛ se ka bɛn i ma nin bɛ na ni dégoût de ye ça c'est pas bien ni hali n'i ye nin ko ɲɛɲini ni ko bɛ Awa Fɔnba ka bolo la ko Awa Fɔnba de ye sariya ye ne bɛ to Awa Fɔnba kɛrɛfɛ ni mun bɔra Awa Fɔnba da o de don sinon a fɔra ko accident kɛra mɔgɔ min bolo o bɛ sariya ka bolo kan a fɔra ko Amɛdi bolila ne ye Amɛdi ɲini sɔrɔ k'a ye hali a ni mun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛɛ bɛ Tomikɔrɔbugu il se ka mɔgɔ faga c'est-à-dire que ka tila ka ko dugu kɔnɔ i ma boli i ma taa yɔrɔ surtout accidentellement et puis ko détail dɔ bɛ yen ko fɔ an tɛ tiɲɛ ko fari fagalen don ka boli paraît-il ko mobili a b'u da dɛ u y'o de explication di ko mobili ye version américaine de ye n'i k'i b'a fari faga a tɛ sɔn fari faga yɛrɛ ma ni dibi dɔ ale visite bɛ n'a yɛrɛ ma fari faga cogo t'a la donc ko yɛrɛ fana k'o tɛ tiɲɛ ye d'après les explications qu'ils nous ont donné mais ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'a kɔfɛ k'o tigi don mais mun kɔni don o procédure là déjà donc an ka essayer ni nin ko ninnu bɛ yen tiɲɛ don dusuma kasako don tiɲɛ don a tɛ bɛn si ma i ka taa an ka du jigi an fa an bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ du denkɛ fɔlɔ o ka taga sɔrɔ ka nin perdre accident dɔ la surtout accident min na min ka fɔ ko karisa de don accident yɛrɛ tɛ ka digi mɔgɔw la bilen dɛ mais le fait que a fɔra ko jabatalakaw ka den dɔ don mun tɔgɔ Ahmed a bɛna fɔ o de fana kɛra problème ye parce que olu man ka accident kɛ donc du coup a ko in ne bɛ fɛ a ka na tiɲɛ kan cɛkɔrɔba fure ka da. Cɛkɔrɔba fure ka da u kana cɛkɔrɔba fure ta ka exploiter ka taga kɛ i n'a fɔ injustice de bɛ Mali la ni Ahmed Sogo ka kusa fɛn kaso ma ni kaso b'i da kan na i bɛ taa a kana kɛ ten quoi ne tɛ fɛ a ka ye ten de ka kɛ i n'a fɔ non Ahmed Diabaté de don n'u ye fɛn min kɛ Mali la Ala de y'o kɛ olu ye nkalon ye Ahmed kɔrɔkɛ ye kaso kɛ a kalo 3 a ma kɛ yan nin wa musala k'a bali hali mɔgɔw b'a fɔ a wagati ko IBK bɛ faga la ko fɛn tɛ se ka k'u la a ma kɛ celui qui ye kalo 3 kɛ kaso la a bila don sara a ma bila caution ma sara a ma taa donc an kana ye ten tɔ ni tɔgɔ ko in ye quoi kunkolo ko de bɛ maliyɛn na trop an k'o bɔ a la an ka ko t'a tiɲɛ kan awa n tɛ bɔ kuma la ni m'a fɔ ko Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba in na Ala ka ko a ka denbaya la Ala ka bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma tɔgɔ jugu bɛ ka da Ahmed fana la cogo min na tantɔ n'a fɔ a yɛrɛ kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min na nkalon ni nkalon kɔni don tɔgɔ jugu ye yarabi n'a sɔrɔ ale don sariya ka baara kɛ n'a sɔrɔ ale tɛ yarabi Ala k'a fana ɲuman bɔ a la ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. D'accord Papu an kɔni b'a dɔn ni bɔra ko o ko la o tɛ ko nɔgɔ ye ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn ni ka bon surtout a bɛ kɛ banbagatɔ somɔgɔw minnu na saya bɛ kɛ ka den minnu to yen muso minnu bɛ to yen nɔ balima minnu bɛ to yen nɔ olu bɛ dusuma kasa sɔrɔ i yɛrɛ ka kuma dɔ don mɔgɔ tɛ taa k'i sata to ni sata bɛ diɲɛ fɛn fɛn na i yɛrɛ bɛ wuli i bɛ taa sɛgɛrɛ wa n'i bolila kɛ i dogo jamana dɔ la i dakan ɲɛ i bɛ t'i dakan jɔlen sɔrɔ k'i kɔnɔ i n'a fɔ u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na hali n'a ka sɔrɔ u y'a fɔ cogo min na ko Ahmed don jamana sariya k'a ka baara kɛ ni Ahmed fɛnɛ tɛ jamana sariya k'a ka baara kɛ n bɛ segin a kan anw dalen don an ka jamana na an dalen don an ka jamana sariya la an dalen don an ka jamana sariya tigɛbagaw la n'an ka jamana sariya ye kiiri tigɛ ka bila yɔrɔ min na an dalen don o la mɔgɔ si tɛ se ka an ka jamana sariya sɔsɔ k'i ka taga i k'i sigi k'a sɔsɔ kan fɔ n'i y'a sɔsɔ k'i b'i sigi k'a sɔsɔ kan fɔ i bɛ taa tɔ fɔ yɔrɔ wɛrɛ la donc nin kɔni kɛra dusumakasa ye bi a kɛra dusumakasa ye sidi e ye kuma dɔ fɔ hali n'a sɔrɔ Ahmed tɛ a kɔni kɛra a ka mobili la a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ dɔɔni parce que i b'a dɔn kuma dɔw la Papu kuma dɔnnaw b'o fɔ ko ni ji ka kalan ni ji kalayara ji duruntura i b'a to a ka ɲama jɔ n'a ɲama jɔra i bɛ sɔrɔ k'a min nin ko in wagatinin na n'i y'a ye Ahmed ma sɔn ka kuma an ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la parce que information fɛnna yɔrɔ min na e yɛrɛ ye weleli caman kɛ a yirala a kana kuma fɔlɔ ni Ahmed ko k'a bɛ fɛn fɔ nin yɔrɔnin na yan sisan en tant que cɛkɔrɔba banna sisan somɔgɔw dusu kasilen don mɔgɔ caman dusu kasilen don a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ nka n kɔni b'a dɔn Papu min tɛ kɔrɔbɔ min tɛ sɔsɔ bune hadamaden hadamaden ni Ala ka nin bɔ ka mɔgɔninfin nin bɔ n'i ma minɛ k'i datugu fɔlɔ wallahi a bɛ jouer hakili kan
mun n'a fɔra ko prince bɛ bolo la parce que a fɔra k'a kɛra prince de bolo wa prince yɛrɛ jɛra n'a ye a ka gɛlɛn mɔgɔ wɛrɛ ka t'i jɔ fanga ɲɛkɔrɔ k'a fɔ e papu ka mɔgɔ dɔ faga ko awa ne awa de y'a faga papu ni ne y'o galon tigɛ bi sini galon bɛ ye dɛ a bɛ ye dɛ ni ne ye galon tigɛ n ko papu m'a faga dɛ awa fɔma de y'a faga ni tiɲɛ yera don min na ne papu bɛ malo dɛ donc o yɔrɔ yɛrɛ la o bɛ a yira n na k'a fɔ Amɛri sɔnna k'a dɔn k'a fɔ ko prince don prince datugulen don fɔlɔ o bɛ sariya ka bolo kan ala k'a koɲɛ nɔgɔya ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la Kalifa i ye nin kunnafoni min ye i bɛ mun de f'a ɲɛna bon n bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka jisuma k'a fura ye d'accord merci papu an bɛ taga ɲɛfɛ nin ye Kalifa ye Lagare Kalifa Tarawele ale ye bamanan dɔnkilidala ye ba ye papu ni i ye Kalifa ka bamanan dɔnkili lamɛn non i ka kɔɲɔmuso furu la sisan i b'a fɔ i b'a wele n'i ka filaninw sɔrɔla sisan o denkudi la e to yen ne bɛ se ka kɔɲɔmuso furu wa ayi ne ye sira d'i ma e ne ka muso ko bɛ tiɲɛ muso joli tɛmɛni e fɛ awa min fɛ papu in ka di ye non papu t'i ka numéro di musow ma i ye n ka muso ko bɛɛ tiɲɛ bon ne kɔni tɛ se k'i ka numéro di musow ma o bɛ kɛ a biɲɛkɛla i na se ne bɛ da wele cogo di ka sɔrɔ ale sɛbɛn ne ka muso ko kan bon tiɲɛ na ne kɔni tɛ se k'i ka numéro di musow ma ni ne y'i ka numéro di musow ma o bɛ n'i mara sa a fɔ i ka furusiri don ne ka furusiri don min kɛ kɔni problème t'a la parce que ne bɛ bɔsi o ka ne bɔsi an b'a la dugu la an b'a la dugu la mais ne bɛ bɔsi dɛ ne bɛ n cɛ fɛ n'i ye dɛ o de y'a to 3h ni 4h b'an sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o mun ye tɛgɛ sɛnɛ ka kulusi pɔsi kɔnɔ sura ala ka fɛn ta mun 4h mun ye tɛgɛ n ko sura de 4h mun ye tɛgɛ sa kɔnɔ parce que baya de tun b'a kɔnɔ voilà ɔ 4h a kunkolo de mini e ka portemanteau la papu yo cɛ i jɛngɛ koyi papu i b'a dɔn e ye problème a ti ɲɛ o i b'a fɔ a ye a ti ɲɛ dɛ ni n ja cɛ d'accord Kalifa n tɛ sama faga mugu ci so sana wɔlɔ ko sama yana an ka taga ɲɛfɛ i kan fili i ka fanu ni kanubagaw k'a dɔn ko Kalifa bɛ yan a diyara n ye iba ne ko awa dun ma sɔn ɲɛdɔnya ma i ye n ka na yo alisa wa mina na ma ɲɛ bɛ sɔnna ma iye jijiji nama ani jajaja nama bami jakani sirgo kungera nyodofe makoro kunde seneke songo dibisen chanjani ni yoro benene nganoni nyonchete papo dume baro fanana bari no kanu balo wele ma kanu bade ma sonde la bada wane beto kanu balo kontani misa bari sandale me kanuma duguma kulo dara kanuma huyatere kanu ke balu duma kanu de dia do nega yansoro asawa bora awa famala de kono tini de mangande fla ko de Lagare de lawa wa o jara papu chana ma che kaniga sama pa mutu Suzana sa Malon dongli ngadi ni ma mais papo e fagole ne do no te ni ko ki e ka madame yene ni ne fasa dara e ka nga fen do ke o mais e fagole ne do dro fen me e de ko ka na ma boni fen do sura ni boron ne ga war fana akli bora tiens de la am sta nye fe yani émission nga ba ila ba ma fa ko ni ka marjaneta ya fa jama burati tigi ne de koyi e bi nyina no awa tiena Lagare be se dongli dala Lagare e yɛrɛ jɔn ye ka bɔ jɔn na ani donna dɔnkili kɔnɔ cogo jumɛn na alhamdulilayi ne tɔgɔ ye Kalifa Tarawele Lagare ne bɔra Aisha ni Fatimata la ani Burama Tarawele ne ye Gundamuka ye a bɛ Tombouctou mara la alhamdulilayi mais i donna dɔnkili kɔnɔ cogo jumɛn bon n donna dɔnkili da kɔnɔ kanu de ye n don a la parce que ne kun bɛ Samawusu de lamɛn kosɛbɛ donc Samawusu lamɛnlen kɔfɛ ne nana Bamakɔ bon n nalen Bamakɔ n ye n ka geribuya ni fɛnw bɛɛ kɛ ne ni n kɔrɔkɛ n'o ye Alijuma Tarawele donc geribuya kɔfɛ ale nana ka na don musique la bon ale kɛra zikiridala ye donc n fana ye n t'o la a ye ne gɛrɛ a la donc n ye dɔnkili kalan ale de nɔfɛ n'o ye Alijuma Tarawele o ye n kɔrɔkɛ ye ba kelen fa kelen an b'a fo kosɛbɛ Zigini Alijuma an b'a fo d'accord papu an y'o yɔrɔ faamuya an b'a dɔn k'a fɔ
adamaden i bɛ fɛn dɔ kanu fɛn dɔ de kama bɛɛ bɛ don ko dɔ la fɛn dɔ kama n'i donna fɛn na kanu kama f'i ka kɛ ka se a dan na ka dɔn ko karisa donna nin na wa karisa kɛra a ye sisan Kalifa e ka nin baara ninnu kɔnɔna na yali i ye fasaw da mɔgɔw la wa tari partenaires b'i la wa ani i ye clip dɔw kɛ ouais bon n ye fasa da mɔgɔw la donc clip kɔni 3 de bɛ n bolo clip 3 mais n ye album kɛ dɔnkili caman fana bɛ yen min ma kɛ album ye ouais donc fɛn min kɔni ye partenaire ye an bɛ wagati min na ko bi o tɛ yen fɔlɔ o tɛ yen fɔlɔ o tɛ yen d'accord donc i ka dɔnkili caman kɔni bɛ an b'a ye a tila bɛ marakaw fasaw ye maraka fasa ka di ye dɛ o ɲɛ bɔlen don marakamuso dɔ de fɛ yan non o tɛ bon marakaw ye fɛn caman kɛ n ye parce que live la kuma dɔ la n bɛ to ka live kɛ TikTok direct donc marakaw kɔni o ye ko caman kɛ n ye d'accord o diyara n ye Papu sisan a bɛ se ka ka ɲininkali kɛ an ka Cɛrnɔtal la gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ bon a ɲininkali ba tɛ ne bolo c'est à dire ne bɛ ɲininkali dɔ dɔrɔn de kɛ Lagare e bɛ zikiru da e bɛ zikiru da non n tɛ zikiru da ne tɛ bamanan dɔnkili entièrement ouais ouais ok d'accord n da kun o ɲininkali dɔrɔn de tun bɛ ne bolo parce que actuellement i b'a sɔrɔ dɔw bɛ bamanan dɔnkili da mais u tila ka orienter ka na zikiru la o dɔw b'u yɛrɛ to zikiru la ka orienter ka na bamanan dɔnkili la donc je voulais juste savoir n'a sɔrɔ la a bɛ kelen min kɛ mais a bɛ n'a fɔ ale ta ye genre bamanan dɔnkili seulement d'accord c'est ça ayiwa o kɔni o b'a yira k'a fɔ rythme caman bɛ mɔgɔ min bolo parce que dɔw bɛ s'a bɛɛ la ni a fɛn o fɛn fɔra sisan Lagare Kalifa ouais e yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye sisan an bɛ waati min na komi bi ani projet jumɛn b'i bolo bon projet caman bɛ n bolo parce que artiste yɛrɛ ka projet tɛ ban donc laɲini min bɛ ne la bi parce que n'i y'a mɛn ko dɔnkilidala yɛrɛ ko dɛmɛbagaw ni dɛmɛbaga t'i la dɔrɔn a ko ma nɔgɔn i y'a ye bon fɛn kelen de bɛ yen nɔ marakaw ka Ganda Fadiga i y'a ye n b'a dɔn caman b'a dɔn parce que ni dɔw yɛrɛ ɲininka o b'a fɔ ko ne ye maraka artiste ye bon ne yɛrɛ n tɛ marakakan mɛn mais n kɔni n ka dɔnkili caman bɛ yen donc n bɛ kuma marakaw la kosɛbɛ an bɛ Gana Fadiga fo ka maraka bɛɛ fo nin waati in na donc welewelekan don Ganda Fadiga depuis ni sunkalo tɛmɛlen n ye tasibila kɛ Ganda Fadiga ye donc mɔgɔ caman ye layidu ta k'u bɛna nin kɛ an bɛna a nin kɛ an bɛ nin d'i ma an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ fo ka taa se clip ko ma bon caman yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko wari dira ne ma ko ne ye wari dun clip ko yɛrɛ la donc ala b'a dɔn a kira b'a dɔn wari ma di ne ma et puis sɔn bɔlen ka na se bi ma a cɛ tɛ a muso tɛ yen min ye dɔrɔmɛ 1 di yan nɔ ko Kalifa nin kɛ i k'i yɛrɛ dɛmɛ mais mɔgɔ caman ye n wele ko an y'a mɛn k'a fɔ ko nin dir'i ma nin dir'i ma bon hali n ka live la caman bɛ dɔn i ye wari caman sɔrɔ Ganda ka Fadiga ka sɔn na i ye miliyɔn caman dun dɛ bon n b'a fɔ dɔrɔn o k'a faamuya sɔn bɔlen ka na se sama san 1 de setɔ filɛ nin dɔrɔmɛ 1 ma di yan nɔ ko Ganda Fadiga fasa jansan wa dɔrɔmɛ ma di yan nɔ ko n ka Ganda Fadiga ka clip kɛ voilà d'accord a faamuyara mais sisan e bɛ ɲɛnajɛ kɛ yali i bɛ concert fɛnɛ kɛ ani denkuli ani ni mɔgɔw mago b'i la ka taga u ka fɛn o fɛn kɛ bamanan foli la i bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ min tɛ bamanan foli ya awɔ n bɛ se ka caman kɛ i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn bon i n'a fɔ Papu da magara fɛn dɔ la zikiri ko n'a y'a sɔrɔ ko n bɛ se ka zikiri da bon n bɛ se ka zikiri da mais n ka principal ye bamanan dɔnkili de ye yeah, parce que ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ye zikiri dala de ye n'o ye Alijuma ye hali ɲa ne tɛ jeu la don min na ne bɛ taa ale nɔfɛ yeah. E ka hakili la kun ni zikiri dɔ ye ta ko mo ka di ne ye ok y'a mɛn hamala hamala Asan Jalo de nga duwawu kan ye hamala n b'a deli Ala fɛ Ala ni Alakira ka duwawu kan ye hamala n b'a deli Ala fɛ Seydina Bubakari ka duwawu kan ye
Magani matine Baminata woloden a duahukai Minane arafa Aminata woloden a duahukai Nyoro kaula shagane amalai me duahukai Tamane kauka haidara bele bele duahukai Gino kaula alemami gino duahukai Dili kaula modibo dili duahukai Hamala nyoro waleyo Asanjalo denga duahukai Wow, Ojara. Iya la jolle gansa. Amen nefe. Zigiru woni. Ha? Zigiru ni jo saramani. Olu ale ga artisu. And just be ani jengsi bi. Lu kada sa. Amna jengsi bi re wulu dulla kana. Sisa Kalva. Ouais. Ni mo mbe fe ki wele nu fla bela. Obi la soro to jumena. Bon, ben là sur Negajuru Sirala. Nous 76 77 83 62. C'est kaka. 76 77 83 62. D'accord, o jarani comme si je ka cha tal phénoménal e ka wuli ka da ani hakilna min bi bolo. O la si ka kanumbago ma ani kuma kuncha kuma. Ok, diaranye. Donc même fois kanumbago yedro artiste tita demeko. Bon, on te ka fitri wale fana mais ni yoro lambi barka da flow fana ye. So bari sagale jalo jak testre bedela. Ni barka da flow ye. Parce que Bagan bena ni kubo chogo ni motifu de Angata wala kolba sade bi ka kuma. Flow de kadnere ni. ka kuma fo bay. ok mi barka da flow ye parce que mais tu yo fo ko Ba kuma ne de ma kuma tigala. bon ne iyo min fo on a plateau ka Mo tali fly. ite sego I bonne dans la sapa pour ne nite ite sego ka I ya fo ki bu fo ka ba I bo to I ka min ka nga fo kwa I bo de fo sisa mo kana kenju ma do bali yo ko tanawa parce que ndega bosi na tamana flow de gara sababu yi awo bon I ba do fembe la nyumamba la jumamba lo amba nyumon fo ani flow de fona misi dinema Allahu akbar ya alati kalo sababu ya me jete bide Gonga. Flow kadime. flow ko chama kay mais mba fo yoro ben ne kay ye chogo nyumana o sababu bora maraka diuna wow marakadew mbaw ko bi mbaw ko sina o bolo fila korota I kanu foke. Ni I kanu foya. lajine ko mbaw ko bi mbaw Kanu ko fo sina kenen o bolo kaya. fila Kanu fo dro ya. Kanu fo plateau ka dro. Ida tuko kan dro nge. jume I ka maraka ko ke ni ka flako. I lagine ka ko ida to akan bi lebu san. Kana jugu ni yoro dane. I jugu bi kerefe. e ka ni kele ya bambali kunye munde de Awa fana mungo tinjo. Na e mo. chela ko ti se ka fo enyana Ah d'accord. mbu fo me lajine ka fo me maraka fo nyaje Ami boya. o yikungu Ah okay. oh ani nkoroke no ya aljuma trawle vraiment ta sara soro ya barsal ne ga ka dongli dala ale redo ya donc balmaya yere ni balmaya kunye degun ne kalfa ma degun soro balmaya la ne fɛn fɛn sɔrɔ balima la a bɛɛ hɛrɛ ne mana kasi min kɔ a b'o kɛ n ye ne ka sɔn caman bɛ yen nɔ a bɛɛ wari bɛ bɔ ale de kun yeah donc n bɛ foli lase n grand frère ma n kɔrɔkɛ ani n kalanba mori Alijuma Tarawele ouais ayiwa an bɛ foli di ma kosɛbɛ ka sababuya kɛ ni balimaya kɔnɔ ni min k'i balimaya k'i yɛrɛ de siga t'o la fɛn bɛɛ santa bɛ sɔrɔ balima santa tɛ sɔrɔ sisan I ko ko I bɛ ni fila bɛɛ kɛ mais ni mɔgɔ min y'i wele ka taa hali dugutaga la k'i ka taa ɲɛnajɛ kɛ ye ka taa dengudi kɛ ye ka taa kɔɲɔ kɛ ye I pɛrɛnnen don wa n pɛrɛlen don d'accord donc I ka fanu fo sisan ok n bɛ foli lase n ka fanu bɛɛ ma o don fantan I bi kasi mun na fantanya tɛ siya ye
fantani sigilen a bi kasi la a ko k'a ye mun kɛ Ala la i ma fɛn kɛ Ala la Ala ye masa ye fɔ ni sireba ka ni jigi tigɛ fama Ala la sebi Ala ye fantanya bɛ ban don dɔ ni kɛra waritigi ye bi k'i ye duwaden ni kɛra fantan ye k'i ye dangaden ye bi fantanya ye sago ye fantanya ye ne kɛ dangaden ye bi donc n bɛ foli lase n kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna yani ka foli labɔ k'i bɛ bɔ o tɛ se ka kɛ dɛ I bɛ fasa da de sisan ouverture média la ni ne Awa fɔ n b'a hali ni ma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ ne bolo k'i bɛ ka na o de don nin clip i ka nin video nin clip in bɛ YouTube sanfɛ ne bolo k'i bɛ ka o fasa da ne na e bɛ se ka na cogo jumɛn ka taga ko e tɛ ne Awa fɔ n b'a fɔ ne mɔkɛ ye muso 19 de furu a bɛ n ka dugutigi denya cɛ i tɛ se ka taga ten tɔ i tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan ne ta fɔ i ka sɔrɔ ka jigin tali ka yɛlɛ mun de kɛra awɔ kanto ɲɔye Awa yo kanto ɲɔye jajugu bɛ sira la Awa k'i sɔnma i ye jugu bi sira la Awa yo k'i sɔnma teri jugu bi sira la Awa i ye jugu bi sira la Awa yo k'i sɔnma Jenyango juguri sirala Awa kiki soma foma wana dumi foma do wele foma la kalude kuna wode atone dunga juroni fi bay ma padu flaki e duguma kulo kani bama ki badumba ki lade ne ki ga barka de mama bre so no ma jere bari ne dumanga na wele eye pafu mani jaka ko de manifuna ko ti ala la dere aya to ngana wele doni ngana ma doni ngana tekle ngana do mama de foko ble no nere jigi to masalo mancha ko gila masati pe ne ko foni sire masa mancha tungune ne ni yoro bene ni ngana ni nyoche ye ngana de mama de foko ble no nere ne ko Awa wo lamedoni bare nene mama bare duye baroke ako ne ma lagare ngonamu ako palmaya fini ko yengoni ni yengoni fini mando ngoni bi sogo me ni yengoni fini mambo langolo do me tamade masikana be palmala ka kera fantanye jingono ye nama beni de eye nama ne duma papu do wele ka barka da gafure Awa fana ye ka garba da chorno fana ye de bari ne dumbe kalanso la ma kwa folo de ma ke so ke dinema ninga yele nge so ke dia ma ke jon ke dinema ninga jon ke na tege dia iye Awa yo alesa Wanema awanyo fomba akatote sa abana atote anini mbe mangango e nyina na kelene ko e ma foko bara nyogon jugo e papo e nyina no aka tuti mi foko c'est merci Kalfa ni mo ko munu mo bila o ka nwele 74 12 49 ni Kalfa be nyogon soro merci ami foko c'est e papo Thierno Tall donna kɛnɛ kɔnɔ an bɛna tɛmɛ ni hali bi an ka baaraw taabolo ye an y'o de fɔ n ko ni kow ma ban kɛli ma a tɛ ban fɔli ma